premier site web qui vous fera découvrir de nouveaux clips, musique et prêches, émissions et actualités musulmanes en exclusivité. Abonnez-vous dès maintenant à nos différentes chaînes de Zigri Plus et retrouvez le meilleur de l'actualité. Anga foligo ye Mali kono Mali ko kan aw bisimila aka plateau sanman sanfɛ no de Zigri Plus ale plateau sanman sanfɛla ye an b'a fɔ sanga n'a ka wagati Zigri Plus bɛ foli ta ka di a lajɛbagaw an'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma sanga n'a ka wagati minnu bɛ Mali kɔnɔ minnu bɛ Mali kɔ kan aw ka danaya kurakurali la Zigri Plus kan Zigri Plus fana bɛ danaya kurakura aw ka sanga ni wagati ka se ka karamɔgɔ di aw ma ka se ka émission di aw ma émission minnu bɛ aw mago ɲa émission min tɛ misigi émission dɔrɔn ye émission min tɛ wajulu émission dɔrɔn ye émission min ye mago ɲa émission bɛ mago ɲa aw ye bi ka mago ɲa aw ye sini Zigri Plus kalenkan no a ka danamɔgɔw maa minnu dalen don ale la maa minnu bɛ yen n'u bɛ Zigri Plus lamɛn su a n'a tile ka se ka aw la wasa Zigri Plus ale plateau sanfɛla la cogo min na bi karamɔgɔ dɔ bɛ an bolo yan bi ale ye karamɔgɔ maa kura ye an bolo Zigri Plus kɔnɔ yan nka maa kura tɛ karamɔgɔya hukumu ale kɔnɔna na a nana ni kan ye bi min bi jama wuli k'a jɔ a nana ni ko ye bi min bi jamanadenw wuli k'a jɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka d'a kan hadamaden n'i y'a mɛn k'a fɔ ko i bi diɲɛ kɔnɔ i b'i ja de n'i y'a mɛn k'a fɔ k'i bi diɲɛ kɔnɔ dayɛlɛli de kelen don ye n'i y'a mɛn k'a fɔ k'i bi diɲɛ kɔnɔ i ye ko de daminɛ ko min ɲan'i bolo sinon a bɛ kɛ sababu ye ka ko nege bɔ i la i sigiyɔrɔ la ka ko nege bɔ i la i ka baarada la ka ko nege bɔ i la hali i ka du kɔnɔnaw la karamɔgɔ ale b'an bolo yan bi maa wɛrɛ tɛ ale Samu Kulibali ni bɛɛ ko ale ma ko Ala makɔnɔ karamɔgɔ Ala makɔnɔ karamɔgɔ a b'an bolo yan bi an bɛna kuma di a ma ka se ka foli di lajɛbagaw ani lamɛnbagaw ma karamɔgɔ salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karamɔgɔ i bisimila an ka Zigri Plus plateau ale sanfɛ. Alhamdulillah rabbil alamin. Summa salatu wa salam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Salim. Ala tanni ko fe kala bargada amma ina la fe kan neman kisi jidi an di Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kira folo an kira laba. Nali min be jenti da. Amma de be hormona. Ale sawdu la jendara. Amma ina la fe ala kan neman kisi jidi aleka. Na so bi bele bele. Amin rabbi. Ka Zigri Plus mo rufu. Lu sawu mai. Ka se ga ngoro ni kana sigi ka nyinga ana ponna jena la dabani. Ala kɛra ma ci foyi kama diɲɛ ka lafiya ko ne ma kisi d'a ma o kama ale tiɲɛ kɔfɛ diɲɛ bɔra degun na fo ni mɔgɔ min ye degun ɲini ka ɲɛsin i yɛrɛ kun ma donc o kama an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen wale ɲɔgɔn dɔn Zigri Plus mɔgɔw a ka baara Ala k'a taa ɲɛ a ka laɲini ye min ye n'o ye ka diɲɛ bɔ degun kɔnɔ diɲɛ ka nisɔndiya sɔrɔ diɲɛ ka lafiya sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ Zigri Plus yɛrɛ Ala ni seko bɔgɔdɛ jɔn kama sali ala wa salim bisimila karamɔgɔ nin diyara n ye kosɛbɛ lamɛnbagaw ani lajɛbagaw a ye folikanw mɛn an wulila an y'o de fɔ a ye sanga ani wagati an bɛ karamɔgɔ de ɲini ka na di aw ma karamɔgɔ minnu bɛ se ka aw mago ɲa an wulila an sera Samu Kulibali ma ni bɛɛ k'ale ma ko Ala makɔnɔ karamɔgɔ Moribabugu la Bamakɔ kɔnɔna na yan Mali la an ye a kuma ɲɔgɔnya an mɛnna taa ni ka segin n'a nɔfɛ a sɔnna bi ka a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka na an ka plateau sanuma in kan yan bi Zigri Plus ale kɔnɔna na an bɛ jɛmukan min kɔnɔ bi nin ye jɛmukan kura ye nin ye karamɔgɔ kura ye Zigri Plus kan yan nka karamɔgɔ kura tɛ dɔnni sira fɛ jɛmukan in ale ti dɔwɛrɛ ye ale tɔgɔ ko ɲɛnɛmaya kɛnɛ an bɛ ale jɛmukan de kɔnɔ ka d'a kan karamɔgɔ a nana ni kan minnu ye a bɛ maa ɲɛnɛmaya a bɛ maa bɔ dibi la a bɛ maa bɔ degun na a bɛ maa bɔ fili la ni k'i bila yelen na an bɛ a fɔ karamɔgɔ ye karamɔgɔ an bɛ ɲɛnɛmaya kɛnɛ kɔnɔ bi n'o ye jɛmukan ɲɛnɛmaya kɛnɛ ye bi ye émission in tako fɔlɔ ye karamɔgɔ bi ye e siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ ye an ka plateau kan yan Zigri Plus kɔnɔ karamɔgɔ an ye ɲininkaliw tɛngu la yanni an ka na plateau kan karamɔgɔ i ko ko a ka di yɛrɛ ye émission in tako fɔlɔ an k'a daminɛ ni basimala ye basimala n'o ye bisimila rahmani rahimi ye ale de ye fɛn bɛɛ lajɛlen daminɛ ye nka bi ye émission daminɛ ye karamɔgɔ e ko k'an ka bi baaraw daminɛ ni basimala ye a bɛ se ka mɔgɔ minnu ɲa teliya la i bɛ n'i da don o de la k'o walawala munna e ye basimala ta an k'o kɛ bi jɛmukan daminɛ ye. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد السلام إذا ينالي جرى كله الحمد لله الحمد لله ينالي ينالي جاكلو فين الجامعة بي
ɲɛnamaya sinziri ka taa ɲɛ jɛkulu min sigi o de kama siga t'a la wa kira tɛmɛ san 13 ma ci foyi kama ɲɛnamaya diyara ni tiɲɛ ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ala de y'a kanaya kuranɛ dɔ kɔnɔ suratul zari kɔnɔ ala ko kira ma a ko a ye sɔli kɛ kira ma olu kan n'a ye sɔli kira ma olu kan ne yɛrɛ bɛ hɛrɛ k'aw ye ni ala bɛ sɔli kira ma olu kan ne ka mɛlɛkɛw wa minnu d'an ni ala la a ye sɔli kira ma olu kan siga t'a la n'o kɛra a bɛ nɛɛma sɔrɔ wa diɲɛ ja yɛrɛ o de ye nɛɛma ye ni tiɲɛ wa kuranɛ min b'an bolo n'an bɛ ka baara kɛ n'a ni ɲɔgɔn tɛ i b'a aya la aya kɛmɛ aya 600 ani kɔ o de b'a kɔnɔ sura 10 ani sura 14 o de bɛ kuranɛ kɔnɔ siga t'a la a daminɛ o daminɛ ala bɛ kumakan d'a ma ko bisimilahi rahmani rahim n'o tɛ kuma kura ye mali kɔnɔ a tɛ kuma kura ye diɲɛ kɔnɔ dɔnnibagaw caman bɛ kumakan in dɔn mɛ bi bɛna min dun i bɛ diɲɛ wuli k'a jɔ a sɛgɛn a tɛ maa si dɔn o tɛ kulubali u y'a miiri o t'a dɔn kulubali i bɛ bamakɔ ta a kun ka diɲɛ ta f'a kun mɔgɔ dama n'o ye mana ye taa ni yate kulubali wala min na hamina dinna yɛlɛma ala de bɛ dɔn di jama min y'a diya ni tiɲɛ fa tiɲɛ tɛ mɔgɔ tiɲɛ tɛ ala ka dɔn de don n bɛna min f'i ye bi n'i ye mɔgɔ sɔrɔ bi k'a bɛ wele n tɛna bilen yan karamɔgɔ wa a dafalen bisimila ne de ko an ka tugu ala kɔ an ka ala ma kɔnɔ i y'a fɔ o wele de ye se yan i y'a fɔ nka a man d'an ka kuma o tiɲɛ anw ye diinɛ kalan yaasa ka mɔgɔw kalan mɔgɔ ka se ka lafiya mɔgɔ ka ɲɛ sɔrɔ diɲɛ mana foyi kama lafiya kɔ o tiɲɛ diɲɛ min b'a kɔnɔ n'i fɛ ka lafiya a fɔlɔ-fɔlɔ ye basimala ye ka k'i yɛrɛ ta ye ka dayɛlɛ i yɛrɛ ye k'a dɔn o de ye basimala ye n'i m'a dɔn i ma fɛn dɔn n'i ye nin dɔn i ye dɔnni bɛɛ dɔn a bɛɛ de b'ale kɔnɔ n m'a f'i ye suran 100 ani suran 14 a b'a bɛɛ la fɔ kelen mɛ a nana siɲɛ 100 ani siɲɛ 14 kuranɛ kɔnɔ suratu tɔba kɔnɔ a to o daminɛ na n'a bɔr'o la a bɛ kuranɛ suran bɛɛ daminɛ na o kan ka hakilitigiw sɔrɔ ni tiɲɛ ko ko ye fɛnba don ni tiɲɛ fɛn dennin tɛ ni tiɲɛ a mɛ mutu bɛ ka fɔ mali kɔnɔ mɛ bi m'a di ma a dafalen kulubali ni maa min dɛsɛ mɛ i yɛrɛ kɔrɔ mɔgɔ min dɛsɛ mɛ ka don da la mɔgɔ min dɛsɛ mɛ ka taa ɲɛ i ye dɔw bɛɛ gosi dalu bɛɛ dir'i ma a si ma ɲɛ f'i yɛrɛ b'o mɛn ko dalu ko tɛ tiɲɛ nin bɛ ka mɔgɔw sɔrɔ bi tiɲɛ hali bi dɔ b'a fɔ ko ko nin ye min dɔn dɔw ko ayi ko an ye dɔgɔ ninnu lamɛnni na o tɛ yen ni lamɛn ni lamɛn n bɛna min f'i ye a kɛ kana sigi ka hadamadenya la to ala kɔ bilahi ka ala ma kɔnɔ i na ala ka dɛmɛ sɔrɔ ni ala wele la ne de ko ten a faamuna n b'a d'i ma ala tɔgɔ dafalen la k'a d'i ma a yiri la i bɛ nin kɛ n'i ye nin kɛ i tɛ t'i tɛgɛ di a ma i bolo ko a y'a kɛ fo natabaya joli kɔnɔ nataba nata ti fa hali n'i y'a sigi sanu sɛzi kan a b'a fɔ k'a ye sɔn ma miliyɔn fili ma miliyari fili mɛ i bɛ k'i yɛrɛ ta ye ka bɔ kɛrɛfɛ den na i yɛrɛ b'i ka da yɛlɛ i yɛrɛ bɛ don i ka so kɔnɔ ne de ko ten karamɔgɔ ala makɔnɔ karamɔgɔ kosɛbɛ kuma faamuna a fɔlɔ-fɔlɔ ye jumɛn ye bisimila ne don joona waati ka teli o ye tiɲɛ an sera diɲɛ laban in de la diɲɛ laban tile a ka teli kojugu kana sumaya n'i sumaya bɛ a bɛ tiɲɛ bolo ni tiɲɛ ne b'a f'i ye bisimilahi rahmani rahim n'i fɛ ka baara kɛ ka bɔ degun kɔnɔ i b'a baara ni baara fɔlɔ min o ye fatahu de ye fatahu ye mun ye dayɛlɛli ka dayɛlɛ kunna sirilen don e yɛrɛ bɛ ka don da la ni nafolo d'a ma nafolo bɛ tiɲɛ a ta bɛ kɛ cogo o cogo i ye baaraw dayɛlɛ k'a d'a ma a baaraw a bɛ ka bɛn don o don de bana yɛrɛ b'a la e fɛ k'a nɔgɔya don o don fura min ka tɔ ta nɔgɔya a ta juguya ka c'est-à-dire que n bɛ fɛ k'a fɔ a ɲɛ mun fɛn bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye hadamaden yɛrɛ ye dayɛlɛli ɲuman i ka baaraw la n b'a di o de kan bisimila ni mɔgɔ min fɛ ka baara kɛ ni dayɛlɛli ye i nana taa karamɔgɔ wɛrɛ fɛ yen n b'a di ma i k'a kɛ n'i sera karamɔgɔ fɛ yen i bɛ dɔ de di bisimila awɔ bamananw ko ten ko fiɲɛ dɔ bɛ dɔ kɛ n'a sara u bɛ hakɛ to kɔrɔfɔ la i y'a faamuya ni i tɛ fɛ ka taa karamɔgɔ fɛ yen n bɛ nin di ma i b'i ka ɲɛnamaya bɛɛ k'a kan bi fo ka taa se lahara ta ma i tɛ taa se karamɔgɔ ma k'o ka fɛn k'i ye bilen ko n'i dɛsɛra ko mɛ n'i yɛrɛ y'a dɔn ko tan t'i bolo k'a k'i yɛrɛ ye n b'a di ma dafalen i bɛ bisimilahi i bɛ jɔ yen i bɛ y'a fɔ i y'a fatahu siɲɛ kelen to arahamani i y'a fatahu arahimi i y'a fatahu i bɛ nin de sɛbɛn a sɛbɛn cogo la n'i nin sɛbɛn a sɛbɛn cogo la i b'a sɛbɛn kahaw jateda la
ka nasi bɔ quoi ka nasi bɔ bismillah ni nin sɛbɛ ka nasi bɔ ka hɔrɔn jate la mori bɛ nin nɔ ka hɔrɔn jate jumɛn ye o ye siɲɛ 300 ani siɲɛ 6 de ka hɔrɔn ala tɔgɔ min tɔgɔ ko karabali masa siga t'a la kullu shay'in fɛn o fɛn de bɛ yen ala bɛ se k'a karaba i mana sɔn yɛrɛ cogo o cogo i mana sɔn yɛrɛ cogo ni ala mɔgɔ jɔra a b'i don a ka don da fɛ ni tiɲɛ i sɛbɛn t'o la i b'a sɛbɛn ala tɔgɔ jate da la siɲɛ 300 ani 6 n'i y'a sɛbɛn o sɛbɛn la i b'a nasi ni bila kɛrɛfɛ ni nasi bila kɛrɛfɛ i bɛ yiri ɲini awɔ yiri dɔ bɛ kungo kɔnɔ u b'a fɔ ko foro falaka taramana yiri a ti ɲɔgɔn ma fɛ a bɛ wasa n'a yɛrɛ de yiri fana bɛ woyo ka yɛlɛ yiri fɛ i b'a bɛɛ ta ka bila yiri la u bɛ woyo ka yɛlɛ ni mɔgɔ ye foro falaka ta k'a sɛbɛn yiri na hali n'i y'a siri a tɛ meleke a la a bɛ wuli n'a yɛrɛ ye ale mɔgɔ tɛ mɔgɔ i b'a bila duguma a yɛrɛ wuli ka yɛlɛ n'a yɛrɛ ye n b'a d'i ma a dafalen alhamdulilah foro falaka i b'a ɲini kuru 7 a dafalen siri 7 n'i y'a ɲini i bɛ na n'a ye i bɛ haminamu da yiri in kan ni haminamu da yiri in kan kɛra cɛ kɛra muso a kɛra maakɔrɔba ye ne fɛ ala nin sera ka wuli ka yɛlɛ n'a yɛrɛ cogo min na yiri in na cogo ka wolo cogo min na ala ne yɛrɛ ka se ka wuli ka yɛlɛ n'a yɛrɛ ten i bɛ dama kasi ka ala wele ka ala ka sababu k'i ye o kɔfɛ i bɛ yiri in da k'a don da la a sɛbɛnnen siɲɛ 300 ani siɲɛ 6 i b'a tila 2 ye i bɛ dɔ kɛ da in kɔnɔ k'a tobi k'a mɔ n'a tobira k'a mɔ i bɛ ala min k'i kɔ depuis kɔnɔ fura in na ka dɔgɔ k'i yɛrɛ depuis o kuma hakili kuma se ka lafiya n'a y'a sɔrɔ o 100% de bɛ kuma a bɛ na 70% na dumuni fɛrɛ la alhamdulillah rabbil alamin bismillah karamɔgɔ wa salam ala sayyidina muhammad wa ala alihi sayyidina muhammad sallallahu ni ye gɛrɛsɛgɛ dayɛlɛli n ye nasi sɛbɛn siɲɛ 300 ani siɲɛ 6 ka haw jate da a sɛbɛnnen kɔfɛ k'a ban n ye yiri in sɔrɔ k'i hamina n y'o fɔ foloko falaka la a kuru 7 i y'a kɛnɛ sɔrɔ i y'a jɛlen sɔrɔ sugu la a ɲini n'i y'a sɔrɔ i ye siriba kelen sɔrɔ a kila sigiyɔrɔma 7 n'i y'a siri i k'i hamina fɔ ala ye k'ala ma deli k'ala deli ni ala ka mɔni ɲɔgɔn ye siri min b'i kan ala ka siri ala ka ba ko ala ka gɛrɛsɛgɛ dayɛlɛ ye ni tilal'o la i bɛ taa da ɲini daga kura n'i y'o sɔrɔ da kɔrɔ ye i k'a kɛ a kɔnɔ i ka ji k'a kɔnɔ n'i ji k'a kɔnɔ i ka sɔrɔ nasi tila 2 ye ka tilancɛ k'a la i b'i jija su 7 i ka wurudili kɛ wari sin tɛ diɲɛ na i bɛ jumɛn wurudi su 7 su 7 i bɛ jumɛn wurudi ko bisimilahi ya fata arahamani ya fata arahim ya fata i b'a wurudi n'a y'a sɔrɔ ko i sunɔgɔ ka di joona i b'a da siɲɛ 300 ani siɲɛ 6 o ye mɔgɔ min ni sunɔgɔ b'a la o la i b'i jija ka se su 14 mais ni mɔgɔ min bɛ yen ko i mago bɛ su jan na k'i bɛ se ka mɛn ka masala ni ala ye o tuma i bɛ cɛsiri i bɛ kɔlɔsi ta su o su i b'a wurudi siɲɛ 900 ani siɲɛ 18 o de jate da ye i y'a ka na de wa i y'a kana sara ye ne ala de bato wa ala ni ala de bɛɛ n'i ye ala wele min na i tɛ fɔ ala kɔ ala ma kɔnɔ ni ala ma kɔnɔ ala bɛ sɔn o tiɲɛ karamɔgɔ kana taa masi fɛ yen ni wurudi tile 7 i y'a kana bolo i y'a kana sara mɔgɔ min bɛ fatiya dɔn n'i y'a jate da bɔ a bɛn ne ma mais i bɛ min wurudi o de ye bisimilahi i y'a fatahu arahamanu i y'a fatahu arahimu i y'a fatahu ni jate in na n'i ye tile 7 dafara o b'a sɔrɔ su o su b'i ko fura in na ni boli dafara su 7 o don wurudi bɛ dafa o don o kɔfɛ i bɛ furanɛgɛ in bɔ ka nɛɛma dɔ ɲini ka taa bila yen n'i y'a bila nɛɛma na o ye doni ye nɛɛma bulon kɔnɔ ni ala ka latigɛ ye sa fo ka taa se don ma sa e tɛ taa tɔɔrɔ la bilen tant que n'o bɛ nɛɛma na ayi e tɛ bɔ gɛlɛya la ɔ nasi tɔ min bɛ sisan i bɛ parfum ɲini min ka di yɛrɛ ni kun ye i b'o k'a la n'i y'o k'a la i bɛ to ka mun sɔrɔ baara banna alhamdulilah ni ne ye fɛn ye maa tɛ siri maa la ka nin to yen ni nana de yaasa diɲɛ ka lafiya mais karamɔgɔw t'a di mɔgɔ ma ne bɛ n kɔnɔ jɛ lahara min ɲininka de n ka ɲɛnamaya ka ne ka f'u ye min di mɔgɔ ma ala ma kɔnɔ karamɔgɔ o mɛnna o faamuna kosɛbɛ
ni kɔnɔnajɛya de kɔnɔnajɛya tɛ tɛmɛni kan e yɛrɛ bɛ se k'i balo yɔrɔ bɔ yɔrɔ min na i nan'i sigi plateau kan réseaux sociaux kan k'a ta k'a di limanaw ma yalama bɛɛ lajɛlen fɛnɛ ka se ka a balo yɔrɔ sɔrɔ a la cogo min na wa e bɛna kɛ hali sababu ye moriden wɛrɛ bɛna ta k'a baara ka di maaw ma nka nin si tɛ baasi ye nin kɔnɔnajɛya ye karamɔgɔ halisa an bɛ basumala de kɔnɔ maa min mago bɛ dawula la maa min mago bɛ manja la yalama o kelen bɛ sɔrɔ basumala kɔnɔ wa karamɔgɔ silamɛya nakun ye min ye bisimila basumala dɛ ale de ye manja ye awɔ maa bɛ bisimila kala kaba kɛ ni yɔrɔ wuli lahara ne m'a fɔ dɛ kitabutigiw bɛ ɲininka lahara serikala wuli nɔrɔ de i b'u ye u bɛ bɛɛ ni sanjɛ nɔrɔ a sababu ye mun de b'a kɛ basumala de b'a kɛ ni mɔgɔ ye minnu bɛ bila basumala kɔnturu la u bila wɛrɛ kɔnturu la ni mɔgɔ bɛ manja la n b'a di mɔ bi karamɔgɔ na kun don n b'a di mɔ i b'a kɛ kana ne yɛrɛ wele fiyewu kana ne wele n'i ye ne wele tile kuma yɛrɛ la n b'a di mɔ i ka lafiya de i yɛrɛ k'a k'i fɛ yen k'a k'i yɛrɛ alahu akbar kɔnɔnajɛlɛya don ne ma dɔnni ɲini n ma taa alako kalan kɛ ko pour que mɔgɔw ka se ka san n ye min kalan n bɛ fɛ mɔgɔw ka lafiya o de ma laɲini o de ka kan kana ne ɲini yɛrɛ o de ka kan a lamɛn cogo cɛ ɲuman na i k'a kɛ i yɛrɛ ye i mana min sɔrɔ a kɔnɔ a fɔ k'ala ka hɛrɛ kɛ n balo silamɛden bɛɛ alhamdulillah laban de ka gɛlɛya la k'an bɛɛ laban ɲuman ne b'olu ɲini dɔrɔn laban ko ɲuman ala k'o d'an bɛɛ ma amina yarabi manja fo mɔgɔw ka girin ɲɔgɔn fɛ a bɛ sɔrɔ basumala kɔnɔ alahu akbar an b'a f'i ye bi i b'a kɛ tile damadɔ dɔrɔn i bɛ n'a ye bisimila karamɔgɔ i bɛ manja mɔgɔw bɛ ala tɔgɔ min dɔn n'o ye wadudu ye wadudu i b'a ni basumala de baara awɔ n'i y'a baara i bɛ n'a ye n'a si ka di mɔgɔ ye i bɛ n'a dɔn n'i ma di mɔgɔ ye i bɛ n'a dɔn n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ fila de bɛ wele tile kelen k'a fɔ karisa kɛra kuma ye n'i ye nin kɛ don min na o don maa naani maa duuru bɛ wele a don fɔlɔ k'a kɛra kuma ye ne maa kɛ min wele o don mɔgɔ bɛ ko karisa ko e yɛrɛ kumana k'a di dɛ n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ fila bɛ na i fɛ yen baro la n'i y'a mun don min na o don mɔgɔ duuru bɛ na i fɛ yen baro la i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ yɛlɛma donna i ka kanu cogoya la hadamaden fɔlɔ k'a b'a dɔn fɔlɔ i b'a dɔn ko dɔ daminɛna ala de ko to wa dolo ala de kanu bɛ mɔgɔ ma min y'a ja tiɲɛ n b'a dafalen di ma n t'a tɔ to fiyewu n'i y'a tɔ di ma n'i y'a kɛ ala ka barika bɔ da la a dafalen a fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn min bɛ ko basimala bisimilahi i b'a sɔrɔ ya wa dolo arahim ya wa dolo arahim ya wa dolo arahman ya wa dolo arahim ya wa dolo i b'a sɛbɛn sɛbɛn cogo la k'a dafa k'a cɛ i b'a sɛbɛn siɲɛ 100 siɲɛ 1000 ani 111 n'i y'a sɛbɛn nin sɛbɛn cogo la i b'a nasi faga ɲɔgɔn kan yiri dɔ bɛ yen ko timitimini i b'o ɲini ka k'a la a mugu de ko don n'i y'a mugu ɲini ka k'a la to k'a mugu na dɔrɔn ni dugu jɛra dɔrɔn e ka to ka mun fɔ fajiri seli kɔfɛ bisimilahi ya wadud rahman ya wadud rahim ya wadud a da siɲɛ naani diɲɛ don o de ka to ka ɲɔgɔn ayi a to dɛ siɲɛ tan dɔrɔn boloden wani jate a jate kelen fila saba tan e ka mun ɲɛna dɔrɔn n'i bɔra i b'a dɔn ko dɔ kɛra i b'a dɔn ko dɔ bɛ sen na n'i bila si ka wurudi la ayi ala sɔrɔli a ma se o la sa ne tun ye fana keyita a ma se kuma fana kɛ liki kun tɛ mɛn fo ni réseau tɛ i bɛ n sɔrɔ siga foyi t'a la i bɛ nin wurudi dugu jɛ o jɛ i tɛgɛ la ɲɛ na ti fɛ i yɛrɛ b'a ye ko bana ko mɔgɔw bɛ ka min bɔ ko tiɲɛ tɛ na ni miliyɔn na ni miliyari o ye n'a sɔrɔ sariya de wele o bɛ nin bila ka d'i ma n'i wele ka nin bila ka d'i ma e bɛ na nin wari de siga t'a la wɔɔri do fɛnɛ o y'a kɛcogo ye ni y'a kɛcogo ni mun i bɛ timitimini mugu k'a la ka parfɛn k'a la k'a kɛ mun waati bɛɛ waati man di cogoya mun dugu kɔni jɛ o jɛ ni fajiri seli a mu dugu in kala k'a mun siɲɛ tan bisimilahi ya wadud rahman ya wadud rahim ya wadud siɲɛ tan k'a mun ɲɛna n'i ye nin kɛ hali n'a sɔrɔ diɲɛ bɛ bila nin kɔntu la k'o t'i fɛ minnu bɛ suru ci la ko ko karisa ko hakɛ to dɛ i bɛ nin hakɛ to ɲini fɛ ne ko taa kɔrɔbɔ dɔrɔn mɔgɔw bɛna k'a kɛ sisan sini i b'a dɔn ko mun b'a la ala makɔnɔ karamɔgɔ bɛ yen an y'o de fɔ aw ye lamɛnbagaw ani lajɛbagaw anw ti aw ka forfait tali kɛ fu ye a bɛ forfait tali min kɛ k'anw lajɛ k'anw lamɛn anw fana bɛ aw wasa ni karamɔgɔ dumanw karamɔgɔ sɛbɛlamaw karamɔgɔ minnu bɛ se ka aw mago dilan n'olu weleli ye ka na an ka plateau kan yalama u ka se ka fɛn di aw ma min bɛ aw nafa wa halisa a ma ban dɛ karamɔgɔ kalenkan don n'o ye alamakɔnɔ karamɔgɔ ye Samu Kulibali
a bɛ yan bi aw de kama wa a tɛ taa fiyewu fo aw ka wasa ni Ala ka jɛ ye Alamakɔnɔ karamɔgɔ halisa an bɛ to basumala kɔnɔ yalama basumala in I ye nin fɛn fila min fɔ a la sisan n'o de ye dayɛlɛli ye ni o de fana ye mandiya ye ani dawula ni a sabanan ye min ye karamɔgɔ ni an b'o kɛ bi ta laban ye o ye masaya ye yalama basumala bɛ se ka masaya di maa ma wa Kulubali ina min f'i ye ni masaya o ye ka k'i yɛrɛ ta bi a mugu ci tile tɛ ne ka mɔgɔ min na ayi o tɛ bilen banna o an bolokɔrɔta tile de la cɛ tɔgɔ ye a tɔgɔ fɔli yɛrɛ man di ye yɛrɛ nka a bɛ kɛ cogo di n'i ye ko kɛ n'i taara I tɔgɔ bɛ fɔ dɛ ayiwa bitɔn ko don ale tun bɛ maaw fa u b'a fɔ ale ma ko maa fa donso a tun tɛ mɔgɔ kɔnɔ fa dɛ a tun bɛ maaw de fa nka o tile tɛ yen bilen Bitɔn Kulubali a ye ko kɛ ka tɛmɛ an ka foli b'a bɔnna bɛɛ lajɛlen ye Samu Kulubali yɛrɛ Bitɔn bɔnna dɔ ye ka d'a kan ale ye Kulubali ye a bɛ yan bi moriya hukumu kɔnɔna na ka fɛn di aw ma ka fɛn fɔ aw ye min bɛ aw wasa karamɔgɔ masaya basumala kɔnɔ bisimila a dafalen a tɛ ci n'i y'a kɛ n'a sigi jɔyɔrɔ min na mɔgɔw b'i ye k'i to a la fo n'a sɔrɔ I tɛ ka ɲuman kɛ dɛ ayi an t'a di ko juguman kɛla ko t'u jɔ n'i y'a kɛ ni juguman kɛla I bɛ bɛn joli min na karamɔgɔ n'i ye nin kɛ n'i tɛ masa ɲuman n'i tɛ ɲɛma ɲuman ye tile fila tile saba I b'a ye I bɛ bɔ yɛrɛ pewu mais n'i ye kan k'i ŋana kɛ k'i bɛ cɛsiri juguyaw bɛ ka wuli i kɔ ka n'i kɔ fili la yɛrɛ I bɛ avancer de bisimila karamɔgɔ n b'a di ma a dafalen bisimila cɛ o cɛ ye nin kɛ muso muso ye nin kɛ denmisɛn fara mɔgɔkɔrɔba kan I k'a dɔn I ka masaya I t'a dɔn n'u wuli ko diɲɛ don o don ka wo ta I la mun de ye wo ta I la mɔgɔ wɛrɛ bɛ tila ka wo ta olu la bɛɛ ɲɛna k'a sɔrɔ saya tɛ Alahu Akbar n b'a di ma bisimilahi rahmani rahim Ala tɔgɔ kelen bɛ karamɔgɔ bolo t'a di mɔgɔ ma awɔ u ka dunyɔrɔ dɔ quoi o ka kan karamɔgɔ dunyɔrɔ mais ni fa quoi o diya mɔgɔ fana ka se ka fa o tiɲɛ diɲɛ mana foyi kama hinɛ lafiya diɲɛ ka lafiya diinɛ de don karamɔgɔ n y'a sɔrɔ dɔnnikɛbaa dɔ la an ka baro sen nɔfɛ a ko n'i ye karamɔgɔ ye k'a tɛ se ka fayida di maa ma n'i ye karamɔgɔ ye a tɛ se ka dɔnni di maa ma k'a yɛrɛ ma fa de ko n'i fara I b'a di I se foyi t'a la karamɔgɔ a bɛna fɔ e falen don dɛ o yɛrɛ kuma hasad mɔgɔ min hasidiya karamɔgɔ t'a la don Kulubali Ala kɛra y'a fɔ ko mɔgɔ min hasidiya ye kana ɲɛ sɔrɔ a la ne tiɲɛ ye hasidiya a ma ɲi ni Ala ye dɔnni di ma a di mɔgɔ ma o tiɲɛ ye ni ne ye farafin karamɔgɔ caman to gɔngɔn na I bɛ maaba caman ye dɔnniba caman ye u bɛ taa kaburu kɔnɔ u kɔ u bɛ tila ka wuli ka sabara dɔn ka tila k'an sɛgɛrɛ Alahu Akbar parce que nin kɛcogo fɛn dɛ mɔgɔ bisimila mais ne fa tun bɛ mɔgɔ ɲini ne fa tɛ yen o mɔgɔ baden bɛ yen bi caman dɔnniba kɔrɔdenw don caman mais olu tɛ dɔnni dɔn u ye min dɔn a t'u dɔn mais anw ta in Ala ka di de don a ka ne kabakoya ni masaya dafalen di ma I ti tigɛ ko la fo k'a sɔrɔ bɛɛ wolo mɔgɔ min kɔ ko f'u fɛ ka bɔ a jɔyɔrɔ sini I k'an wele n'i y'a d'a ma n'a y'a kɛ sini u bɛ dɔ wɛrɛ fara jɔyɔrɔ in kan n'u ma dɔ fara n'u y'a bɔ u bɛ jɔyɔrɔ d'a ma jɔyɔrɔ min ka bɔ o ye min ka bon a bɔra min na a bɔra min na min ka bɔ ye ta ka segin Alahu Akbar o ye wasa ye Ala tɔgɔ tɛ falen n b'a di ma kelen pewu I bɛ jija ka labɛn sabati bisimila masaya tɛ sɔrɔ gansan dɛ a bada n'i fɛ ka diɲɛ sɔrɔ I bɛ cɛsiri n'i fɛ ka lahara sɔrɔ I bɛ cɛsiri ni tiɲɛ fila t'a sɔrɔ ni tiɲɛ tile naani de b'i bolo I bɛ don kaliwa la I y'a mɛn nin mɔgɔw ye tile naani kaliwa awɔ mais n b'a di mɔgɔw ma a karamɔgɔ I yɛrɛ ka dunyɔrɔ awɔ n b'a di mɔgɔw ma kɔnɔna jɛlɛya y'o ye amina Ala k'o d'a ma amina n b'a di o de kama bisimila I bɛ jija I bɛ nasi sɛbɛn nasi jumɛn bɛ sɛbɛn o de ye bisimilahi arahmani arahim la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin I bɛ nin fara basmala kan k'a sɛbɛn sɛbɛn cogo ɲuman na a dɔgɔyalen o ye siɲɛ 113 a dɔgɔyalen n'i y'a sɛbɛn nin sɛbɛn cogo la I bɛ nasi bila kɛrɛfɛ ni nasi bila kɛrɛfɛ yiri dɔ bɛ yen ko Mamadu ka yiri ne ma kisi b'a ma sallallahu alaihi wasallam cɛja n'i y'a bila o cɛ la a bɛ bila o bɛɛ ni san cɛ ma si ta nɔrɔ cɛ cɛsu n'i y'a bila o cɛ la u ka hakɛ to a n'u bɛ bɛɛ lajɛlen I b'a ye a b'o bɛɛ ɲɛ ni tiɲɛ ye maa ka bon I ka bonya a tɛ bila ale kɛrɛfɛ I ka ɲɛmaya a tɛ bila ale kɛrɛfɛ abada o ka yiri min bɛ yen bɛɛ t'a dɔn dɛ
ni ne yɛrɛ siɲɛ fɔlɔ ye k'a mɛn ko jiribe Mamadu tɔgɔ la Allahu akbar a dɔnni yiriba dɔ dɛ bismillah karamɔgɔ cɛ caman tɛ bɔn wala ne nɔfɛ t'ale dɔn ni girinna nɔfɛ i bɛ to karamɔgɔ i bɛna o tɔgɔ fɔ a ye bismillah karamɔgɔ i k'ale yɔrɔ ɲini n'i ye nasi in sɛbɛn siɲɛ 113 nasi in kɔlɔsi kana sɔrɔ denmisɛnw ka n'a y'a se i bɛ se k'a dun kama kɔrɔ a dun kama kɔrɔ i k'a k'i wuli filan n'a ye masaya bɛ tɛmɛ n'i y'a bila dɔ bɛ taa n'a ye bɛ taa n'a ye suɛ a sɔrɔlen kɔfɛ i bɛ taa jilalɔku de ɲini hali ni masaya yiri ye ni lɔku falenna ji la sisan bin o bin bɛ yen a si t'a a ban a bɛ bila bɛɛ ni san cɛ a bɛ janya i b'i jɔ mɛtiri 2 mɛtiri 3 lɔku kun bɛ bɔ sanfɛ ale ye maa caman to ji la n'i y'a ye bɛɛ directement ka sin ka jigin bɛɛ ko bin kun bɛ yen ko a man jan i bɛ taa fɔ ji ju la i bɛ to ji la kama lɔku kun bɛ yen ko k'i sera k'a bɛ sanfɛ ko a man jan k'i sera daga la k'i bɔ dugu kɔnɔ dɛ n'i bila ka jigin ji bɛ taa n'i ye kana ye k'i bɛ jɔn na k'i b'a ta ka bila kan kɔnɔ n'i y'a ye k'i b'a ta ka bila kan kɔnɔ i bɛ to gɔngɔn na a dɔnni ka di mun ye lɔku ye n'i y'ale sɔrɔ i b'ale kuru 7 ɲini n'i y'a kuru 7 ɲini i b'a kuru ka ɲɛ a kurulen ka ɲɛ i bɛ haminanko d'a kan n'i haminanko d'a kan k'a la deli ala ka ɲɛ sababu ɲuman ye ka masaya di o sabatilen kɔfɛ i bɛ daga kura ɲini daga kura don min na i bɛ fɛ ka don kaliwa in na misali la don in bɛ daminɛ ntɛnɛndon de misali la a bɛ daminɛ ntɛnɛndon n'i fɛ ka baara in i b'a daminɛ ntɛnɛndon ni mɔgɔ min fɛ ka don wɛrɛ de sa o tɛ ne ta ye i bɛ don in daminɛ ntɛnɛndon de ntɛnɛndon fajirida o b'a sɔrɔ i ye ŋaniya siri k'i bɛna don kaliwa la tile 4 i bɛ bɔ don o don sɔgɔmada fajiri seli kɔfɛ ŋaniya sirilen kɔfɛ o tuma na i bɛ sɔrɔ ka sun ŋaniya ta foyi kama n ka masaya wuli bɛ n kɔnturu la pour que ka n bɔ a la ɲɛ minnu y'a ye da minnu ɲini k'a lafɛ tulo minnu ɲini k'a mɛn ala k'u bɛɛ dusukun yɛlɛma ka ɲɛsin ma n'a y'a sɔrɔ ne bɛ tiɲɛ kan n'a y'a sɔrɔ ne bɛ tiɲɛ kan voilà n y'o de fɔ n ko jugu ko sen bɔ a la dɛ i y'a fɔ fanga jugu ko tɛ dɛ minnu tɛ tiɲɛ ninnu jugu b'u ɲɛ kɔ nin kɛ don so kɔnɔ i ka suguri dun i ka to so kɔnɔ ni ala ka taa fajiri wulila i ka jago 2 siri i tenduru laban min b'a la i k'i ŋaniya siri n'i ka masaya to i bolo i ka jɔyɔrɔ to i bolo i ka wuli ka bɔ tenduru la i ka sarabulu bila o tuma i ka fajiri siri i ka sɔn fajiri selilen kɔfɛ mun de bɛ tun ye sa o de ye astafurula wuli ye astafurula i b'a wuli siɲɛ 400 ani 400 ani 40 ani 4 Allahu akbar fajiri selilen kɔfɛ baara foyi t'i ka nin bɔ i bɛ to so kɔnɔ kaliwa la fɛn ye ni seli fana selila ni seli fana seli i bɛ tila ka segin ka astafurula wuli siɲɛ 400 400 ani 40 ani 4 o ye seli fana ye lazara i bɛ sɛbɛn 1 kan fitiri i bɛ sɛbɛn 1 kan safo i bɛ sɛbɛn 1 kan o tuma ni safo selila sa baara daminɛ o tuma i bɛ kirama soli kɛ a dɔgɔyalen siɲɛ 1000 ani 111 1000 ani 11 n'an ma seli min ka nɔgɔ ɲini i b'o wuli astafurula kɔfɛ so kɔnɔ i bɛ kaliwa la masaya tɛ sɔrɔ gansan dɛ maa t'i ye yɔrɔ min awɔ bisimila i ka dumuni ni ka fɛnw bɛɛ b'i bolo sufɛ misiw bɛɛ b'i bolo so kɔnɔ i bɛ nin kɛ n'i ye nin kɛ o kɔfɛ i bɛ sɔn ka na ala tɔgɔ ɲini lamɛn bisimilahi rahmani rahim la ilaha illallah almalikul hakumul bin i bɛ nin wuli siɲɛ 400 400 ani 40 ani 4 ni kɛlɛ b'a da ni kɛlɛ o la don su i bɛ man k'a da su fo ka dugu jɛ fajiri seli i ka to so kɔnɔ ni dugu jɛra i bɛ kirama soli kɛ siɲɛ 1000 ani 111 dugu jɛlen yanni tile ka kɔrɔta i bɛ jɛ a tile la n'a ka di tile tɔ ka so kɔnɔ k'i man k'a da kana foyi kɛ fo ka taa su ko ni su kora tuguni i bɛ segin ala tɔgɔ in na yalama karamɔgɔ i b'i mankan da ye o ka sunɔgɔ wa i b'o de fɔ bamanankan don kulubali i b'i mankan da i ye su kɛ ɲɛna o i tile ka sunɔgɔ la o ye tiɲɛ ye i tɛ foyi fɔ mais i bɛ hakili to nasi in i b'i ko de nasi in na furaji in na i b'i ko a la i b'a tila 2 ye i bɛ dɔ bɔ a la ka bila kɛrɛfɛ depuis i ye suguri bi do fɔlɔ la o b'a sɔrɔ fura in mɔni b'i bolo i b'i ko a sera fura wuli tuma o b'a sɔrɔ i kolen don nasi in furaji in na ngɔku in tɔ wele k'a mɔ i b'i ko a la i kolen la tuma min na i bɛ sɔrɔ ka wuli in daminɛ ni su kora i bɛ sɔrɔ k'a daminɛ
suo shibi ko furaji na fota shunani da ibin da na kete ka trata kete ka araba kete alamsa kete ko jumashu ye shine juma bisu na voilà shuna e bara kunjele shu donc ni shu nani da fara ni mudina ibi alamna ibi bonu ko ni dugu jele awa ka masayata mamore ira ba daga ta ka alama ka tan dinye sura masaya sura ta danji ko kinjoga achipo furanya ndo asafe na daga ngla furaya lanjo fu to la on ya agla furaya mo kon fore kan dai no furaya ko ala ndo ban mo kon da ay e ko ne fala fona se biga na maraka kay ni ke nasi to ni me to ga ala ne to go mun don zikri futi gable ite zikri futi gable dan no karamo ne be ninge lame bawo lajɛ bawo an ka fɛrɛ kɛ an yɛrɛ ka nin kɛ an kana taa karamɔgɔ fɛ nin na dɛ an yɛrɛ bɛ nin kɛ nin tɛ ko gɛlɛn o karamɔgɔ. n'i ye nin kɛ mɔgɔ bɛ fari la wa e maa min tɛ jɔyɔrɔ la e bɛ ka jɔyɔrɔ sɔrɔ nin kɛ ni ŋaniya ka ɲi. ala i bɛ jɔyɔrɔ sɔrɔ. la ilaha illallah malikul hakimuddin n'i ye nin kɛ cici maa maa ye nin dɔn kɛlɛtigiw kumana kan ko ni ala wele nin na ko ala bɛ maloya k'a fɔ k'a t'i jaabi. ni tiɲɛ ye. ala bɛ saamɛ k'a fɔ k'ala t'i jaabi nin kuma kɛnɛ ni ala wele nin na kun fa kun do. awɔ fɔ ni ye tiɲɛnikɛla de y'a chargé de tiɲɛnikɛla t'o jaabi dɛ. a t'o jaabi. voilà donc an b'a fɔ bɛɛ ɲɛna bɛɛ k'i kile k'i ŋaniya ɲɛ ka nin wuli n ye nin wuli mali bɔli dekun na baara gɛlɛn tɛ ne y'a fɔ ko audit kɛ karamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ mali karamɔgɔw wele k'u ɲini ɲɔgɔn fɛɛrɛ di man di anw ye mun na parce que u bɛ k'an tɔgɔ tiɲɛ. tɔgɔ tiɲɛ man ɲi mais dɔ bɛ ɲa la dɔ bɛ ɲa kɛlɛ fɔ karamɔgɔw nɔ de don o t'u kɔnɔn jɛra wariko de don ne bɛ nin den nɔ bi e ka nin kɛ ne y'a kɛ min mana bɔ a la an bɛ n'o ye aw ko dɔnni bɛ yen dɔnni bɛ mɔgɔ ɲɛ mais mali ka place bɛ diɲɛ kɔnɔ faamuyali jamana fɛ o sira ka deli la mɔgɔw da la n b'a fɔ i ka natabaya o fura tɛ n bolo dɛ mais tapi yɛrɛ ta ye i ka nasɔngɔ i ka to sɔngɔ n'i ka basi sɔngɔ i ka sɔngɔ i k'o sɔrɔ n b'a f'i ye n ko i ka sɛ ye. ka sɔrɔ i ma siri maa la. i ma siri maa la mais don o don n ka taa si hôtel kɔnɔ o t'a la dɛ n'o f'i ye mais i bɛ nin kɛ i ka masaya b'a ta. n b'a kɛ cogo di sini o ka bɔ a la. o b'a la pewu masaya i bɛ ka masaya ta ni nin ko ten ni a ma diya ye n wele n'i yɛrɛ sera ka n wele. ni ye wele min mana bɔ a la an bɛ dɛrɛ k'an ɲɔgɔn cɛ. ala makɔnɔ karamɔgɔ nin faamuna ne yɛrɛ kɔni ne kirinna ka d'a kan karamɔgɔ bɛ yen sanga a n'a ka wagati zikiri pilisi filɛbagaw a n'a lamɛnbagaw anw bɛ bonyamasegin de kɛ aw ye aw ka forfait tali ni anw lamɛnni na ni karamɔgɔ duman weleli ye karamɔgɔ kɔnɔnajɛlen weleli ye ka na an ka plateau kan nin ye émission kɛnɛ ye émission min ni a bɛ fɔ a ma ko ɲɛnɛmaya kɛnɛ zikiri pilisi ale sanfɛ bi y'a tago fɔlɔ ye tago fɔlɔ in karamɔgɔ y'a ŋaniya ka bi émission kɛ basmala kan n'o de ye bisimila rahmani rahimi o de ye kuranɛ yɛrɛ fɛnɛ haya fɔlɔ yɛrɛ ye min bi kuranɛ kɔnɔ an ye bi émission kun fɔlɔ kɛ o ye ala makɔnɔ karamɔgɔ Samu Kulibali Bamakɔ Moribabugu la ale de bɛ an bolo kɔrɔ yan bi karamɔgɔ yalama kuma kuncɛ kuma na mun de b'i bolo ka fɔ lamɛnbagaw ani lajɛbagaw ye. bon ne min fɔ dɔrɔn an bɛ dugawu kɛ an faso ye. ala sɔnna. n'a ye dugawu kɛ Mali ye n'a Mali jara an bɛɛ bɛ lafiya. inchallah. degun min bɛ an ka jamana kɔnɔ bi a fɔlɔfɔlɔ ye ŋaniya de. ni tiɲɛ. an ka ŋaniya ɲini n'an ŋaniya ɲini an bɛ degun an b'a kɛtɔ ye hali an b'a gɛn ka dɛsɛ a la. ala ti gɛlɛya. ayi fura foyi tɛ Mali la bi ŋaniya ɲumanya kɔ an ka kɔnɔ jɛya ɲɔgɔn ye an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn dɛmɛ. ni tiɲɛ. ne tɛ président soutenir ko président ne b'a soutenir de ko n'a ɲɛna ne bɛ hɛrɛ sɔrɔ. ne k'a fɛ o ye tiɲɛ. ni ne y'a juguya ne ye yɛrɛ de juguya. ni tiɲɛ. diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen n b'a fɔ bɛɛ lajɛlen an k'an kɔnɔ jɛya ɲɔgɔn ye an ka ɲɔgɔn bonya an ka ala deli an k'an jɛya ɲɔgɔn ye. ni tiɲɛ. min tɛ diinɛ mɔgɔ ye min bɛ diinɛ ni tɛ diinɛ na an bɛɛ lajɛlen k'an kɔnɔ jɛya ɲɔgɔn ye. ne b'o lalikan de fɔ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ni denmisɛnnin ye. alhamdulilah ala makɔnɔ karamɔgɔ yanni an ka taa dugawu ma an b'a fɔ lamɛnbagaw ni lajɛbagaw ye karamɔgɔ bɔra ka nin fɛn fɛn fɔ sisan basimala ko la n'o de ye dayɛlɛli ye n'o de ye manja ye n'o de ye masaya ye a fɛn o fɛn ni maa min bɛ se k'a k'i yɛrɛ ye ka d'a kan a y'a bɛɛ kɛcogo walawala k'a ban pewu nka e maa min de b'a fɛ karamɔgɔ yɛrɛ k'a kɛ i ye nin fɛn o fɛn hali min tɛ nin ye
ametani émission ye doni ni abela jelen tsika fo sigero ni ngelena ni mama mago be karamo la ibi wolele ke ni numéro nununa ni karamo be nyogona soro ni karamo nyogona soro e be fa ayeni minu fo aka bara ire karamo il est disponible pour tout le monde abe bela jelen kama ngate chieni ngala kama fiu e mami be e de ba fa ni dola jelen bara karamo numéro fle ni ya wele abi nyogona soro ni ala sona ama karamo mi fe ka do kanye anga bi jem kan kunche الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد السلام اللهم لك كله وبك كله ومنك كله وإليك كله وكل برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أقول لخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.